Mifa production jorani filebagaw amunu sogolin do na Mali kono ani Mali ko kan an baw fo ka wala nyuma do dante folimna bi tene me kalo kili mugan wulun fla samba fla ani mugan nani aw bismillah ko bamanakan kunna fini keneka ka kenyani panneau solaire bara biriki folo sigili anga bamaliba kono kerengere yala sana koroba ni o bara ko ni damne nani anga jamana manyema colonel Assimi Goitai o ogumu konna na femini idisla ko ka société do mi wele ko nova wid ale directeur ale bismillah anga jamana manyema fe alamsa mekalo clip mugan saba samba fla ani mugan nani o bismillah li kunte dore femini mali kuranko o ka se ka sinsi ani nova wid directeur ya jira ka fo ko ubina wuli ka joke Mali kurankula yala sa bebe se ka lafiya ale ni here soro akonna na cogo mina sigi ka fo min tɛmɛna an fɛ yan nɔ bamaliba kɔnɔ mɛ kalo tile 10 san ba fila ani mugan naani ni a bɛ fɔ ma ko phase intermalien o sigi ka fɔ okumu kɔnɔna na fɛn min ye bɛnkan caman ye an ka jamana maa ɲɛmaw olu bɛnna o kan ani a yirala k'a fɔ ko transition maaw ka sigi dɔ farala o janya kan ka daminɛ san 2 fo ka taa bila san 5 bɔɲango la ani a yirala k'a fɔ gɛrɛkɛra jamana kɔnɔdenw na ni ka ɲininkali kɛ u la yala ni a bɛ bɛn walima a tɛ bɛn a yirala k'a fɔ jamanaden maa caman yira k'a fɔ Assimi bɛ se ka to fanga na fo ka taa fɔ jamana basigira ka bɔ kɔlɔlɔ dɔw la ka kɛɲɛ ni banbagaci wale kɛlɛli an ka jamana kɔnɔ an b'an sɛnsɛn ka se Bayangara region kɔnɔ Bangasi cercle kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Jalasogu mara la a yirala k'a fɔ banbagaci wale mɔgɔw ye banbagaciya ta ka lase Jalasogu dugulakaw ma ni ka taa dɔw sɔrɔ ka foro kɔnɔ ni ka dɔw yɛrɛ bololaminɛw la o kɛra sababu ye a yirala k'a fɔ maa 19 o de bɔnɛna u ni na ani maa 3 olu kɔni jogina kosɛbɛ o walejugu ninnu taara ka Jalasogu maaw sɛgɛrɛ sibiri tɛmɛnen mɛ kalo tile 25 o walejugu ninnu kɔni taara ka Jalasogu dugulakaw sɛgɛrɛ sibiri tɛmɛnen mɛ kalo tile 25 san 2024 an b'a fɔ ala ka hinɛ banbagatɔw la k'u dayɔrɔ sumaya mini fɛnɛ jogina kosɛbɛ an b'a fɔ ala ka nɔgɔya kɛ badabada kɛnɛyali ka di olu ma an b'a fɔ an ka jamana maa ɲɛmaw ye u k'u hakili to kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bayangara region na an bɛ bɔ Bayangara region kɔnɔ an ma sinsin ka se an sɔngo kɛrɛnkɛrɛnnenya la Baliga dugu kɔnɔ ka daminɛ mɛ kalo tile 22 su ka taa bila alamisa mɛ kalo tile 23 don na a yirala k'a fɔ fɛn min ye banbagaci walimaw ye olu ye banbagaci ta ka lase Baliga dugulamɔgɔw ma o kɛra sababu ye fɛn min ye Baliga alimamu ye ale bɔnɛna ani na banbagaci wale mɔgɔw fɛ a yirala k'a fɔ ko mɔgɔ 3 fɛnɛ olu bɔnɛna u ni na fɛn min ye mɔgɔ jogunenw ye o kɛra mɔgɔ 2 ye an b'a fɔ ala ka hinɛ banbagatɔw la k'u dayɔrɔ sumaya ala ka nɔgɔya kɛ joginenw ye an b'a fɔ ala k'an kisi ni ɲɔgɔn caman ma nin de bɛ dan sigi an ka bi bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ an b'aw fo ka waleɲuman dɔn an b'a fɔ aw sɔgɔlen ka to an na sanga ni wagati aw kan bɛn sanga wagati wɛrɛ la